Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani walimadɔn o bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mandarsa kalandenw ka jɛkulu min bɛ wele ko Union nationale des élèves et étudiants des Mandarsa du Mali olu ye lajɛrɛ dɔ boloda ka bɛn sibiri don ma a dakun tun bɛ bolila fɛn min kan o ye Mandarsa kalandenw jɔli ye Mali jamana o jɔliko la. Amadou Kamara a n'a ka jatala Mohamed Sidibe u ye fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛ an ko ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Mali okolidenw minnu ka kalan bɛnnen bɛ arabukan ma n'an b'u wele ko Union nationale des élèves et étudiants des Madrasa du Mali n'u ka laɲini ye ka Mali madrasaw a ekolidenw k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u bilasira ni hakilina ɲumanw ye u y'a ɲini k'u sen don Mali jɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ni forum belebele in k'a labɛn walasa u fana k'u jɔyɔrɔ fa Maliko la. An bɛ baara min kan sisan o ye Mali madrasadenw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn lajɛrɛba an y'o de organiser nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an k'a fɔ an b'a kɛ an y'a lajɛ k'a kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se ka participer a la cogo min na o de kama an ye hakilila in ta k'a yira Mali madrasadenw sen bɛ se ka don cogo min na an bɛ se k'an sen don cogo min na jamanajɔ la an kana mɔgɔ kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔ y'an dɛmɛ mɔgɔ m'an dɛmɛ an kana mɔgɔ si kɔnɔ an ka wuli dɔrɔn mais an bɛ se ka min kɛ an k'o kɛ an bɛ se ka min kɛ an k'o kɛ jamana ko de don faso ko de don mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ bila kɛrɛfɛ a b'i hakili la k'i bɛ mɔgɔ dɔw bila kɛrɛfɛ mais an faso y'an bɛɛ lajɛlen de ta ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Union nationale des élèves et étudiants des Madrasa du Mali bakuruba la UNEM ale kalekan de ye ka Mali madrasa kalandenw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'u bɛɛ lajɛlen kɛ kuluba kelen ye u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kan kelen fɔ n'o de ye bɛn k'o sabati Mali kɔnɔ ni ka walejugu ni banbanci kɛwalew b'o la k'olu kɛlɛ ka tila ka sigi ka fɔ ani kelenya o sabati madrasa kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ ka faranfarani bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ UNEM ka forum national kɔnɔna la INEM ye tɔnkuluba ye min sigila madrasa kalandenw ani université islamique minnu bɛ Mali kɔnɔ olu faralen ɲɔgɔn kan olu ye tɔnba min sigi donc olu ka jɛkuluba u y'u ka tɔndenw wele Mali fan bɛɛ k'a fɔ k'u bɛna ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ka essayer k'a lagɛ madrasa kalanden yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ye jumɛn ye jamana jɔli la alhamdulilahi rabbil alamin donc ne b'o kɛnɛ kɔnɔna la ka au conseil islamique président représenté n'o ye al-imam al-fadil Cheikh Mahmoud Diko an ye min sɔrɔ kɛnɛ in kan o ye hɛrɛ dɔrɔn de ye an ye an ka jamana ayiwa mɔgɔbaw caman sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna la an y'an ka karamɔgɔbaw caman sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna la ayiwa kalandenw ani université islamique kalandenw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ani u ka karamɔgɔw ani madrasaw ka tɔnba ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛnɛ kɔnɔna la donc pour que ka an ka kalandenw dɛmɛ u fana k'u dɛmɛ ni hakililaw ye k'u dɛmɛ fana ni soutien moral physique ni financier ye yaasa u fana jɔyɔrɔ ye min ye jamana in ko la u bɛ se ka o baara. An y'a yir'u la fana k'a fɔ ko Mali bɛ cogo min bi gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ ni rébellion kɛra i b'a sɔrɔ rébellion solution politique de b'a la kumakasigiw ni kuma dɔ yɛrɛ mugu bɛ ci mais n'a kɛra extrémisme ye komi djihadisme ko min bɛ sen na sisan o kɔni o kunbɛnni ye hakilinaw de ye donc ni denmisɛnw kalanna kuranɛ na ka silamɛya dɔn ka hadisaw dɔn o kuma mɔgɔ tɛ se ka na u nɛgɛn tuguni parce que olu yɛrɛ labɛnnen don jaabiw b'u bolo donc ni ko sugu ninnu an b'a olu soutenir n y'a fɔ Amadu ye baara ɲuman don parce que n'an ka denmisɛnw ye faamuyali kɛ u tɛ tugu mɔgɔ fililenw kɔ mais ni i ma kalan ni diinɛ kɔ fɔre cogo dɔ la i bɛ tugu kɔ ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ. An b'a yir'aw la k'a fɔ ko nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnin n'an b'a wele ko UNEM n'o Union nationale des élèves et étudiants des Madrasa du Mali a bilara sen kan mai kalo tile 30 san 2000 ani san 12 walasa ka Mali madrasa kalandenw ka hakilina d'u ma k'a yir'u la k'a fɔ ko kɛrɛfɛden ko o tɛ Mali kɔnɔ Mali kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ wa a ka laɲini n'o de ye ka Mali madrasa kalandenw k'u ka hakɛw ɲini ka d'u ma u ka nafasɔrɔ siraw u ka miiriyaw olu bɛɛ lajɛlen sabatiliko ɲuman bɛn ani kelenya kɔnɔ wa taabolo min b'a bolo n'o de ye ka alisilamɛya diinɛ o ɲuman a n'o taabolo ɲuman o sinsin Mali kɔnɔ ni ka kaɲɛ ni kalandenw ladege ko ɲuman ye o taabolo ɲumanw la. Écoliso min bɛ wele groupe scolaire La Lumière a ye kɛnɛ sigi sen kan walasa a ka écoliden minnu ni olu garijɛgɛ donna DEF ɲɔgɔn dan na ka se ka olu ka diplôme ta k'a d'u ma n'i y'a ta k'a lajɛ écoliden 100 sara la écoliso in na 94 a n'a kunkanfɛn olu de garijɛgɛ donna DEF la Amadou Diallo ale de tun bɛ kɛnɛ kan Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Ngatata Ture b'a lakaleya ɲɛ. Nin ye kalanso ye min n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don hippodrome ma Bamako sigida filanan n'o ye commune 2 ye a ye lajɛrɛ belebeleba boloda ka bɛn ni sibiri don ye
min kadra kono kalanden minnu be no klasi 9 na n'u y'o ɲɔgɔndan sɔrɔ u ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in kɛ diplôme di ye ka ɲɛsin o kalandenw ma n'o ye attestation ye o min tugura defu yɛrɛ ɲɔgɔndan jaabi bɔli la n'a kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen in na ɲinɛ san n'o ye san 2016 ka na bila san 2017 la mɔgɔ hakɛ min ye defu kɛ nin kalanso in na n'o ye lumière kalanso ye o bɛ tali kɛ kalanden 123 la kalanden min ye jaabi sɔrɔ o bɛ tali kɛ kalanden 116 la kalanden min ye san sɔrɔ nin kalanso in na n'i y'a ta 100 sara la o bɛ t'i jɔ 94 ani buruburu la n'o ye 94,31%. a ye ɲɔgɔnye min kɛ bi o tun ye ka bonyamasegin kɛ ekɔliden somɔgɔw ma ka bonyamasegin kɛ ekɔlidenw ma ka bonyamasegin kɛ mɛtiriw ma k'a fɔ baara min kɛra defu tɛmɛnen kɔfɛ an y'a baara jaabi ye a baara jaabi ɲɛna an bɛ bonyamasegin kɛ bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ekɔliden somɔgɔw ɲɛna k'a fɔ halisa u ka d'anw na diɲɛ ko bɛɛ ye danaya de ni danaya nana fɛn caman b'o kɔnɔ n'ala sɔnna ni ekɔliden somɔgɔw darana an fana tɛ b'u jigi kɔrɔ an b'a kɛ ni ala ka jɛ ye an b'a kɛ n'o ye. nin ko in kɛra wasa dan ye kalanden somɔgɔw bolo o min kadara kɔnɔ u wulila ka na fara kalanso ɲɛmɔgɔw kan ka jɛ ka ɲagari ɲɔgɔn fɛ ka fara kalandenw kan minnu ye defu sɔrɔ. donc an bɛ yan bi an nana an y'an den minnu bila kalan na an nan'u ka attestation de diplôme de defu minɛ vraiment a diyala n ye a bonyana ma an bɛ dugawu kɛ école in ala k'a taa ɲɛ a maîtres u bɛ baara min na baaraba don vraiment administration scolaire fana an bɛ dugawu k'u ye ala k'u bolo mɛn a la denmisɛn minnu bɛ n'u passela ɲinɛ ala k'u ka kalanko tɔ nɔgɔya an yɛrɛ minnu ye bangebaaw ye ala k'an si jɔ k'u ka kalan banni kɔnɔ vraiment an bɛ bɛɛ fɔ a diyala n ye a bonyana ma. vraiment an nisɔndiyalen don fo ka s'a dan na an b'a f'u ma k'u félicitation ala ka san caman yira an n'u la u bɛna lycée min daminɛ ala ka nɔgɔya u ye dɔnni nafama dɔnni barikama bɛ ala bolo ala ka dan n'u ma ala ka kɛ hɛrɛ ni wasa ni kunkɔrɔta ye ani ekɔliden bɛɛ lajɛlen ma ala kira kanu kama sɔli ala muhamɛd. nisɔndiya o kɔ ma tigɛ examen sɔrɔbagaw bolo n'o ye kalandenw ye u ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin u ka kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔw ma ka da u ka wulikajɔ kan walasa olu kalandenw bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogo min na u ka examen la u tilala k'a ɲini u kalanden ɲɔgɔnw fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan walasa san wɛrɛ ala bɛ se ka defu don olu fɛnɛ garizigɛ la. ne contannen don parce que n ye defu sɔrɔ n nata kilasi kura la u ye chance dɔrɔn de don u kana courage bila mun fo parce que u ye baara ɲuman kɛ u y'a fɔ an ka leçon ta u y'an dege an ka leçon bɛɛ la sani an ka defu ka se. an nana an ka fɛnw minɛ franchement ne nisɔndiyalen don kuma tɛ n da kɔnɔ quoi nisɔndiyalen don trop walayi bon u ye an bɛɛ kɛ kelen en plus an mago bɛ fɛn o fɛn la école la an y'a bɛɛ sɔrɔ franchement école a y'an bonya quoi an b'u fo ni ce. bon sentiment min bɛ na kɔni a ye na content kosɛbɛ parce que lumière sababuya la ni fɛn caman dɔn kalan kɔnɔna la bon ne kɔni kumakan min bɛ ne bolo k'a f'u ye defu filɛ nin ye a ma nɔgɔn quoi bon f'i ka sɛbɛ de kɛ quoi bon dɔw fana ta ye chance ko ye minnu y'a jɛ an bɛ dugawu de k'u ye ala ka san wɛrɛ yir'u la bon directeur d'école an ka kumakan min bɛ k'a lase olu ma ala k'u mɛn u bolo mɛn u ka baara la quoi u tɛ u ni baraji kɔ o sara t'an bolo quoi. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kalanso ye n'o ye lumière ye a sigira sen kan ɲinan y'a san 17nan ye a kalanso ɲɛmɔgɔw cɛsirilen don su ani tile walasa u ka laɲini ye fɛn min ye n'o ye ka kalan kɛcogo ɲuman sabati denmisɛnninw bolo o min ye denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi ye o sira kan u y'a ɲini kalanden somɔgɔw fɛnɛ fɛ u fɛnɛ ka dɔ fara u ka cɛsiri kan ka ɲɛsin denmisɛnninw ka kalan ɲuman sabatili ma ani k'u kɔlɔsi sanga ani wagati walasa u ka kalan kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ sabati fɛn ɲɛ cogo min na u bolo. o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba an ka bi sɔrɔlenw lamɛn. Sénégal faba Dakar maire Khalifa Sall ye bataki dɔ sɛbɛn ka to kaso la alamisa ka dugu jɛ juma na ka ɲɛsin a kanubaw ma ka bɛn ni wasadensigi kalataw mankutuw ye ni o ye kampaɲi ye. Khalifa Sall cɛbɔ don ka bɛn ni juillet kalo tile 30 nata wasadensigi kalataw ye nka kabini mars kalo tile 7 a bɛ kaso la kiiri ɲɛmɔgɔw kɛmɛ ka sigasigana ta ka ɲɛsin a ma k'a fɔ
ka to mairia la Senegal faaba la Dakar ko a kɛ n'a kɛ ka dunkojuguya kɛ euro wari miliyɔn 2 ani 700 ni dɔɔni ko a kɛ n'a kɛ k'o dun n'a ma ɲa k'a fɔ a bɛ kaso la jɛnti kɛ ni a ye a ka se k'a fɔ k'a bɛ wuli ka jɔ kɛ ka kuma nka a yɛrɛ kɔni ye Ala minɛ ka nin bataki in sɛbɛ ka ci a kanubaw ma bataki kɔnɔ a kɛmɛ ka jira k'a fɔ Senegal jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka wasabulon jɔlen di Senegal jamana ma wasabulon min bɛ kɛ jamanadenw ka wasabulon ye bataki kɔnɔ kuma la a b'a fɛ ni ka baaraw minnu kɛ Senegal jamana kɔnɔ n'a kɛra wasaden ye wasabulon kɔnɔ fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ olu wajibiya jamana ɲɛmɔgɔw ka olu ka kɛ jamana ye olu caman sɛbɛn bɛ kɔnɔ a ko a bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Senegal ka den cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔ ma a minɛnen ni sisan cɛ minnu ye a jira a la k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ a ye k'a b'o fɔ k'u wale ɲuman dɔn a sɔrɔla k'i kɛ Senegal jamana kiri kan a ko ale ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli tigɛra a la kiri dɔ fɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Senegal jamana kɔnɔ kabini Senegal bisimila tiɲɛ don a da ma se jamana ɲɛmaa Macky Sall tɔgɔ kɔni mɔ nka kɛn bɛ ka lagosika caman ta ka ɲɛsin o ka baara kɛcogow mɔ a ko ɲinɛnya san 5 ye Senegal jamana damakɛɲɛbaliya o de don bɛ a denw ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ de bɛ kɛ ka bila maa nanama sumanenw na k'u bɔrɔn dɔ politiki nasiraw ka ko baaraw si ma se ka sira sɔrɔ Khalifa Sall y'a jira k'a fɔ bɛnkan fanga seginna a kɔ Senegal jamana kɔnɔ san 5 in senfɛ jamana kiri t'an bɛ k'o kɛ maa kelen ka baarakɛmina ye a b'a bila maa la maa min ma na ja a ko jamana ka juru sɛbɛkɔrɔ caya bɛ bi ko jamanadenw dugu jɛ ko mɔgɔ nin da balocogo ɲuman k'o tɛ ka se ka sɔrɔ fɛn bɛɛ gwɛlɛyalen don kalanko ni kɛnɛya ko k'o bɛɛ lajɛlen don bɛ ngalama na ninnu bɛɛ lajɛlen y'a ka bataki kɔnɔ kumaw ye a ka lapasaba ni o ye avocat ye Musa Tayi o y'a yira k'a fɔ bebe na Khalifa Sall nin dɔrɔn de se bɛɛ ye sew bɛɛ lajɛlen tigɛ n bɛɛ la fanga fɛ a n'a ka kiiri o kumana a bɛ se ka fɛn kelen min kɛ o ye nin sɛbɛnni in de ye ka lase a kanubaw ma o de kosɔn farafinna hadamadenya hakɛ lapasajɛkulu min bɛ wele ko rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme RADDHO ani kɛnyɛrɛ ye hadamadenya hakɛ lapasajɛkulu min bɛ wele ko Amnesty International olu ko u bɛ a ɲini Senegal maa ɲɛmaaw fɛ u bɛ ka fɛn dɔ kɛ fɛn min tɛ faamu aw ka maa minɛ k'o datugu ka labana ka jɛni a ye k'a fɔ a b'a kan bɔ ka wasadenya ɲini nka se tɛ a ye ka se ka kuma maaw ka se ka kala t'a ye k'o fɛn fila tɛ se ka kɛ a b'a sen bɔ wasadenya kalataw la k'a kɛ kasoden ye walekɛlɛ a bɛ bɔ ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka se ka yɛrɛmankutu baaraw kɛ kala ka taa a ye ko kumana k'u bɛ a ɲini Senegal kiri minisiri fɛ a ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min bɛ se ka to Khalifa Sall ka hakɛw bɛ se ka jɔ a ye wasanitigi kalataw la a ka yɛrɛmankutu baaraw kɛ cogo minnu ka d'a ye walasa a ka laɲiniw ka sabati. Congo Brazzaville jamana kɔnɔ tile 15 de kɛra wasadizigi kalata yɛrɛmankutuw la o baaraw kunjɛra ka bɛn ni juma ye dimanche bɛɛ lajɛlen welelen don i bɛ se ka taa kalata ye donc o m'a ye k'o bila wasabulon kɔnɔ nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Congo Brazzaville ka denw ma muɲukumanyakaba kɛ ka bɛn ni ko in ye a ɲaɲani na ginda ma bonya ka sabu kɛ caman kɛmɛ k'i fari faga ko kɔrɔ dɔw yɛrɛ kɛmɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmayaso fanfɛ fanga ɲini jakulu ni fanga sinamatɔw ka sew tɛ kelen ye wasadizigi kalata ye min bɛ ka kɛ ani mairisigi kalataw de bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ jumadon baaraw kɔni kunjɛra bɛɛ lajɛlen fɛ ni o ye minuit ye ka dugu jɛ sibiri la o waati kelen la bɛɛ lajɛlen ye ka jaw wɔrɔwɔrɔli daminɛ ka bɔ yen barisabu ka da ka yɛrɛmankutu baara kunjɛra dimanche sa bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ gundo suni kɔnɔ maa caman y'a jira k'a fɔ olu sen n'a ye kalata in na nka dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ olu nata u ka maa kɔni sugandi k'o bila wasabulon kɔnɔ yanni campagne baaraw bɛ kunjɛ Brazzaville kin min bɛ wele ko Madibu dɔw y'u to wulikajɔw la yɛrɛmankutu baaraw la sirabakan kasara ye u sɔrɔ olu bɔnɛna u nin na ni ka maa 11 ɲɔgɔn na ka olu jogi o kunnafoni sɔrɔla ka bɔ Lapitanizo kɛnɛya tigilamɔgɔw yɔrɔ. Congo Kinshasa faaba yɛrɛ la suguba min bɛ yen maa 15 ɲɔgɔnna de taara don sugu kɔnɔ ni besew ye marifatigi kelen de kun bɛ a la o yɔrɔ bɛɛ maaw kɔni girinna fa bɛɛ lajɛlen la maa fila fara u fɛ ni ka sɔrɔ ka bɔ ka taa n'u yɛrɛ ye ka sɔrɔ hali u ma jɔrɔ maa minnu kɛra ko in kɛbaw ye maa si ma se ka sɔrɔ u la k'u minɛ wa a tigilamaw fɛnɛ ma dɔn nka seerew y'a jira k'a fɔ besew de kun bɛ u bolo maa kelen dɔrɔn de kun bɛ u la marifa kun bɛ min bolo u nana don sugu kɔnɔ sugu yɛrɛ ɲɛmaayaso ni o ye administration ye o taara don o bureau kɔnɔ musolaka min bɛ yen ni o ye sugu ɲɛmaa ye administratrice u donn'o ka u bɔra n'o su ye u bɔra sugu dafɛ polisilaka kelen jɔn bɛ yen u ye kisɛ wuli o la k'o fɛnɛ fa jama girinna u ye tasuma bila sugu yɔrɔ tɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna polisilakaw ka bureau min bɛ yen ni ka sin ka tunu maaw la ten lakana tigilamɔgɔw bɛna kuma min na o y'a sɔrɔ u taar'u ka sira fɛ maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala ni maa ninnu ye jɛnniw ye nin da siɲɛ fɔlɔ ye nin n'a ɲɔgɔnna wuli ka jɔ ka kɛ Congo faaba Kinshasa kɔnɔ tuma bɛɛ nin jɛkulu sidɔnbali in de bɛ to ka tiɲɛniw kɛ ka tunu laban min kɛra o ye k'i min bɛ Kinshasa kɔnɔ ko funa o commissariat de police o lakanaso bin
bintara kɛ yenga u bɛ to ka dɔw fɛnɛ kɛ dugujɛdaninw fɛ n'o tɛ polosiso ta o kɛra tilekan dɛnɛdɛrɛ i n'a fɔ Kongo Kinshasa faaba Kinshasa suguba ta kɛra cogo min na don dɛmɛnɛw fɛnɛ na Kongo Kinshasa kasobo ni o ye Makala kasobonba ye bintara kɛ o fɛnɛ ka k'o dakari kereblo min bɛ matetekaw fɛnɛ fɛ yen bin kɛra yen fɛnɛ kan dɔw bɛ ka jira k'a fɔ Kamina Nsapu uti kalo la san 2016 Kongo Kinshasa surasiw ye maa min bɔnɛ ani nani Mamadu Lenjɛkulu ɲɛmaa kun don ko o nɔfɛmaw bɛ sɔn ka kɛ ko barisabu ka d'a kan ko u donnen sugu kɔnɔ o ka tamasiyɛnw ye fɛn minnu ye ko o caman kun bɛ u la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fɛn bilenma k'o kɛ kun bɛ ka jala bilenmaninw siri u kunkolo la u don dɔ sugu kɔnɔ n'a kɔni kɛra Kamina Nsapu nɔfɛmaw ye ale min fara sango uti kalo la maa min bila bɛ a nɔ na bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Makala kasobo dakari don o kɛra o bɔ don ye kaso la k'i yɛrɛ ta o kumana a man ka bala maa na Bani Israɛla jamana ni farafina jamanaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na tɛ ka ye ni ɲɛɲuman ye farafina jamana dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafina jamanaw minnu nsilamaya ka bon n'i y'o farafina jamana ninnu lasigidensow lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ Bani Israɛla ka gɛrɛ farafina jamanaw la a bɛ k'u degun farafina jamanaw na Togo de kɛmɛ k'i jɔ ni ɲɛkun minɛni ye bi farafina jamana ni Bani Israɛla gɛrɛli ɲɔgɔn na wa lajɛ min kan ka kɛ Bani Israɛla ni farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ octobre kalo tile 24 na tile 26 nata Togo b'a girin ka jɔ la bi a jamanaw minnu bɛ yen ni olu silamaya ka bon olu caman gɛmɛ ka jira k'a fɔ lajɛ in u tɛna ye a ju la barisabu ka d'a kan o jamana ninnu caman gɛmɛ ka dɛmɛ ɲɛsin kɔnɔ min ma o ye Palestine ye Bani Israɛla jamana da fɛ maa caman bolo Bani Israɛla dun gɛmɛ ka o Palestine ka ninnu dɔnyɔ kunnafoni di gafe dɔ bi wele ko lettre du continent o ka juillet kalo tile 12 araba bɔla la a y'a yira k'a fɔ farafina jamana camanw de bɛ yen minnu silamaya ka bon olu caman gɛmɛ ka jira k'a fɔ octobre kalo tile 24 na tile 26 Bani Israɛla ni farafina ka ɲɔgɔn kunbɛn k'u tɛna ye a kɛnɛ kan Maraku jamana ni o masakɛ Mohamed Sisi ma ye kɛnɛ kan k'o man ka bala maa na o kɔrɔmasuru ye fɛn min ye kɔsada in na Libéria dugubala Monrovia farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka ɲɔgɔn kunbɛn min kun bɛ yen Maraku masakɛ Mohamed Sisi kun kan ka ye a kɛnɛ kan nka kabini a y'a mɛn k'a fɔ Bani Israɛla minisiri ɲɛma Benyamin Netanyahu bi ye kɛnɛ kan o yɔrɔ bɛɛ y'a ka taama bɔ a ma k'a na bila siɲɛ wɛrɛ la ale n'a tɛ se sigi kɛnɛ kelen kan o kumana Maraku jamana ale ka dɛsɛ ka ye farafina ni Bani Israɛla ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ kan octobre kalo tile 24 na tile 26 o man ka bala maa na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ŋwaraw de bɛ ka da farafina jamana ninnu caman na minnu b'a fɛ k'u farati ka jɛ in sɛbɛkɔrɔ sinsin u ni Bani Israɛla ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ selekena ni jamanaw fɛ minnu silamaya ka bon wale kelen n'u jate minɛ bɛ k'u kɛ silama jamanaw ye jɛkuluba min bɛ yen ni u k'a ma ko organisation de la coopération islamique OCI k'o yɛrɛ kɛnɛ kɛ k'a ka dusukun gamigami jara farafina tɔnba Union africaine na o tɛmɛnen kɔfɛ ko a kɛn bɛ ka ɲini farafina tɔnba Union africaine fɛ a ka ɲangi ta ka ɲɛsin Togo jamana ma bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ organisation de la coopération islamique OCI farafina tɔnba Union africaine ni farafina jamanaw caman dɛmɛbaa don Saudiya jamana fɛnɛ kɔnɔ f'a b'a la Riyad Togo kaw ka lasigiden min bɛ yen Saudiya ministre min ɲɛsin bɛ jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔw ma o ye ci bila Togo kaw ka lasigiden ma ka ɲininkali dɔw tɛnkun a la ni u k'a ma ko demande d'explication o ye ka n ka nisɔngoya de jira i la jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ nka a bɛ kɛ lasigidensow fɛ o taara Saudiya ministre jaabi Togo jamana ɲɛmaaw k'u to Togo k'a dɔn k'a fɔ Saudiya jamana tɔɔrɔlen d'u kɔrɔ mun na u bɛ ka jɛ kolokolo u ni Bani Israɛla jamana ni ɲɔgɔn cɛ nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Togo jamana ni Bani Israɛla ni ɲɔgɔn cɛ jɛ tɛ bila jɛ ye kabini fɔra Ɲasingbe bi jamana ɲɛmaa fa tile ni o ye Ɲasingbe Eyadema ye jɛ bɛ Bani Israɛla ni Togo ni ɲɔgɔn cɛ wa fɔra Ɲasingbe denkɛ b'a fɛ ka o sira de taama hali bi nka dɔw y'a yira k'a fɔ Bani Israɛla k'i ɲɛsin farafina jamanaw ma jɛ ka don ani o ni ɲɔgɔn cɛ dɔwɛrɛ tɛ diɲɛ selekena ni tɔma Nations Unies kɔnɔ ni Palestine ko kuma ko k'a bɛ na kuma o kuma farafina ka kɛ Bani Israɛla kɔkɔrɔdonbaa dɔ ye o de y'a ka laɲini ye nka maa caman y'a yira k'a fɔ a fɛnɛ tɛ min kalama o farafina jamana caman de fɛnɛ kɛ mɛ k'a jateminɛ k'a kɛ Palestine jamana tɔɲɔbaa ye kabini san 1973 jamana 12 de bɛ farafina jamanaw kɔnɔ minnu ye jɛ tigɛ u ni Bani Israɛla jamana ni ɲɔgɔn cɛ pewu. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw ni ce aw k'an bɛn